Kenya jamanadenw bɛ makɔnɔli la k'u ka jamanatigisigi kalata jaabiw makɔnɔ min kɛra taratadon. Jamana kunnafonidiso caman y'a yira k'a fɔ ko fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ Raila Odinga an'a fadenkɛ William Ruto ko fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ kɛmɛdonya o kɛmɛdonya 50 de makɔnɔ walasa u ka se ka sebagaya sɔrɔ. Mali, Alimaɲi jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'u ka kɛlɛbolo min bɛ dunuya kelenyatɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo MINUSMA fɛ Mali jamana kɔnɔ bɛna u ka baaraw ɲɔngiri. Min laseliw kɛra u ka jamana lakana minisiriso fɛ. Ethiopie jamanatigi dankan Abiy Ahmed k'u ka barajiba min bɛ wele ko Megabar n'a filɛ nin ye Nil Bleu kan baara tako sabananw kuncɛra, wa ko min bɛna sɔn ka fitinɛ don Egypte ani Sudan jamana cɛ. Marɔku jamana ɲɛmɔgɔw y'a lase ko baarabolo min sigilen don ji labaarali n'a tɔnɔ bɔli kama sera ka dolari wari miliyari 1 ɲɔgɔn don sɛnɛ yiriwali baaraw la walasa ka se ka ja kɔngɔ kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kan. Malawi, sama 263 de sera ka bɔ u ka parc national kɔnɔ Liwonde juin kalo tile 10 ka taa u ka parc national Kasungu kɔnɔna la, min kɛlen don ka fitinɛ don a marabolo fan fila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ.